lidesi la silame dum bedo lidesi la munuku be moluke odi la mo bebe lidesi la munuku be siarake ojama kulu bebe lidesi la munuku be ma babuya odi la mo bebe lidesi la ala yauna ka auna kele ngajeja anu fara an b'a fo ka aw waliɲumandɔn ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye ka kɛ ni tuma ni tuma ye i n'a fɔ aw bɔra ka a ye jaw la cogoya mun na dɔgɔkun in kɔnɔna na min kɛra ka bɛn août kalo tile 16 ma CCB kɔnɔna na groupement ye lajɛba min kɛ min ɲɛmaaba ye an fana karamɔgɔ Seydi Siriki Usman Madani Hayidara ale min ye wele bila silamɛw ma ka kɛ ni an bɛ waati min kɔnɔna na gɛlɛya minnu ni a talen don ka ɲɛsin sufi mɔgɔw ma ka taa se ayiwa sufi mɔgɔw u ka baaraw belebelebaw n'o ye ziyaraw ni mawuludu ye u bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na walasa ka se ka ɲɛfɔli fɔ a la ani ka hakilina ɲini a la lajɛ in kun ye o de ye ala sɔnna ma baara in mɔgɔw ye wele jaabi sabula CCB kɔnɔna ni a kɔkanna bɛɛ lajɛlen fara kosɛbɛ kɛnɛ in kan baara kunfɔlɔw daminɛna ni bisimilalikan minnu ye Bamakɔ tutigɛbagaw fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. An b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin. Sitanɛ gɛnnen kɔ ka soli an ka ciwa ɲuman in kan ka ala tanu k'a barikada. N bɛ kuma Bamakɔ tutigɛbagaw tɔgɔ la les 3 familles fondatrices de Bamako, Ɲare, Touré et Dramé. N ka foli bɛ an ka sirikɛ n'o ye Usman Chef Madani Hayidara ye. Famille fondatrice ko k'a fo ka Makiba n'a ka jamaw fo. Commission ye nin sigi in labɛn n'o ye Jakite ka n'a ka mɔgɔw ye k'u fo. An ka faama minnu bɛ kɛnɛ kan yan ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada i nasira fɛ an tɛna se ka bɛɛ ta a tɔgɔ ma. Groupement ye nin min labɛn bi a bɛ bɛn de fɔ a bɛ kelenya de fɔ a bɛ silamɛya de fɔ. Ne bɛ kuma na Bamakɔ tutigɛba minnu tɔgɔ la Tani Mamadu Ben Sala Touré ale min nana ka na ni diinɛ ye Bamakɔ kɔnɔ a bɛ na waati min na silamɛ tɛ Bamakɔ dugukolo kan ale kɔlɔsitigi de tun don a tun bɛ mawuludu kɛ ka sɔrɔ Bamakɔ silamɛ tɛ cɛ 20 bɔ bi Bamakɔ mawuludu bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ fɛn do k'a tɛ bɛn a bɛ jaasi de mais fɛn fɛn ni fɛn b'a dɔn ala bɛ barika don a la o kuma k'a ɲini an silamɛ ɲɔgɔnw fɛ e ko ala ne ko ala e ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o kɛlɛ bɛ min o kuma bɛɛ k'i ta kɛ u y'a fɔ cogo min na an ka bɛn ala de an bɛɛ jɛ fɛn kelen n'o ye jamana in ye an si ma ɲini ka kɛ maliden ala de y'an bɔ ɲɔgɔn na k'an kɛ maliden o kuma an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛyaw de fɔ an ka ɲɔgɔn kanu silamɛyaw de fɔ an ka ko to ɲɔgɔn ta la an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɔlɔsitigiw k'u ka kɔlɔsi baara kɛ minnu bɛ mawuludu kɛ k'u ka mawuludu baara kɛ minnu bɛ ziyara kɛ u ka ziyara baara kɛ bɛɛ ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i ta kɛ n'an sera ala fɛ yen a bɛ ɲɛnabɔ yen o kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada bɛɛ lajɛlen ni ci an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ sera yan fɛn fɛn minnu natɔ sɔrɔ ala ka n'u kɛ a k'u tatɔ sɔrɔ an sigikun ye silamɛya de ye an sigikun ye an ka jamana de ye barisa n'a fɔra ko silamɛw ka bɛn a bɛ jamana de kisi o kuma nin ye ala bato dɔ ye k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana suma k'a ɲini ala fɛ fitina min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a ban ni hɛrɛ ye k'a ɲini ala fɛ jamana kɔnɔdenw ala k'u kan bɛn an y'a ɲini ala fɛ ala k'u k'a ka alaya kosɔn
akaka rasulu ka loso kuna ne bayin kunya ko so salli ala muhammad o ko fe an karamɔgɔ Al Hussein Jakte ale min kun ye nin baara in lajɛba commission ɲɛmɔgɔba ye a ye dakuruɲɛ fila fɔ kɛnɛ in kɔnɔ min sɔrɔl'o la ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Commission d'organisation, commission min blala senga kanin bara in labɛn bi sɔgɔmada in na o commission ka kumakan don ka fɔlɔ ka foli di Cherif Ousmane Madani Haidara ma ale min ye groupement de leaders spirituels musulmans du Mali o ɲɛmɔgɔba ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma ka barikada k'a ye a ka nin hakili ɲuman na ka foli di naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma président bɛɛ lajɛlen ka foli d'a bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fana fo cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bisimila aw ka nali la. Cherif Ousmane Madani Haidara a ye groupement de leaders spirituels musulmans du Mali fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni gɛlɛya min bɛ an kan jamana in kɔnɔ bi o gɛlɛya ka ca gɛlɛya in ma daminɛ bi la gɛlɛya in kun commencera ka bɔ kabini 2013 waati sufiya taabolo maaw jamana in kɔnɔ u ye degun sɔrɔ o degun belebele dɔ ye min ye mawludu kɛli bi jamana in kɔnɔ gɛlɛyaw b'a la degun b'a la o gɛlɛya dɔ ye min ye ka ziyaraw kɛ bi o ziyara joli joli bɛ jamana in kɔnɔ n'a jɔra n'a tɛ kɛ bilen o ye gɛlɛya min n'a ye sufiya taabolo maaw sɛgɛn o gɛlɛya belebele dɔ ye an ka figure emblématique n'o y'an ka maabaw ye an ka khalifaw n'an ka mukadamuw olu de kɛra cible ye bi terrorisiw extrémistes dantɛmɛ walekɛlaw u kɛn bɛ k'an ka maabaw de kɛ cible ye u y'an karamɔgɔkɛ n'an ka khalifa Amadu Hadi Tal u y'an minɛ ani bi cɛ a bɛ kalo 7 bɔ an ma mankan mɛn an ma kibariya sɔrɔ a la o ye Amadu Hadi Tal ye sini turu bɛ jɔn na degun y'an ka maaw sɔrɔ an ka maaw minnu bɛ yen n'u bɛ togodaw la u ka sɛnɛkɛyɔrɔw maaw tɛ se ka sɛnɛ kɛ bi u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la o gɛlɛyaw bɛ an ka maaw kan o bɛ an ka jamanadenw kan tuma dɔw ni sɛnɛ kɛra k'a ban sɛnɛkɛfɛn mɔlen k'a ban a bilalen kɔfɛ jiginɛ kɔnɔna la tasuma bɛ taa don a la k'a jeni o ye gɛlɛya ye an kan an ka bagangɛnnaw u ka bagangɛnyɔrɔ min nugulen don u bɛ gɛn ka bɔ o yɔrɔ la u tɛ se ka bagan gɛn yen tuguni silamɛw gɛlɛya bonyana kosɛbɛ wa a mɛnna fana a mɛnna nin bɛɛ de kama groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka Cherif Ousmane Madani Haidara a ye jama fara ɲɔgɔn kan a ye to an ka sigi an ka hakili jagabɔ kɛ nin gɛrɛndɛ min b'an da la bi nin gɛlɛya min b'an da la bi an bɛ bɔda sɔrɔ cogo jumɛn na an bɛ solution sɔrɔ cogo jumɛn na ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔnaw la solution tɛ sɔrɔ aw kɔ anw ni aw de bɛ jɛ ka sigi ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ jama farakun ɲɔgɔn kan bi o y'o de ye an ka jɛ ka hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka miiri ɲɔgɔn fɛ
ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ an bɛ bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na an ka se k'o solution sɔrɔ bi sigi kun y'o ye a sigi kɛlen groupe dɔ bilala baara la ko ka baara labɛn o groupe ɲɛmɔgɔya tun bɛ ne bolo ni n bɛ n profiter ka foli di commission d'organisation ani sous commission bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye baara kɛ nin baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min na bi bɛɛ y'i seko k'a la ka foli di a membre kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u waleɲuman dɔn k'u fo u ka kɔnɔnajɛya la k'u fo u ka disponibilité la k'u fo u ka baara kɛko ɲuman na ka barika da u ye ka tila ka dugawu kɛ a ɲɛmɔgɔw minnu y'an bila baara la ka dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ka an ɲɛmɛ u la ala ka barika don u ka baaraw la nin de ye sigi kun ye sigi bɛ kɛ sigiyɔrɔma 2 ye sigiyɔrɔma fɔlɔ an y'o kɛ ouverture ye o ye ni ala sɔnna ma kuma bɛ di an ka maabaw ma n'o tɛmɛna conférence ba 2 b'an bolo nin sigi kɔfɛ o conférence ba 2 ni ala sɔnna ma ni nin sigi clôture la an bɛ don o conférence fana hokumu kɔnɔna la k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka to i place la an ka sigi an k'a lamɛn o de kɔfɛ ni ala sɔnna ma recommandation min bɛ yen nɔ n'o kan ka tirer ka bɔ ninnu kɔnɔ ni an karamɔgɔw ye o recommandation dɔw don an da ka ban ni ala sɔnna ma an b'o recommandation kalan baara kan ka kɛ cogo min na a kan ka taa taabolo min na anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an n'an ka faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma da bɛ don o la hada وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. O tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw olu kun b'a to nin ko in na kɔfɛ u ye wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ min b'a to ka se ka na welekan in jaabi an balakaw tɔgɔya la dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an b'a fɔ alhamdulillah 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 an bɛ barika da ala ye ala ye bi yira an na an bɛ fɔlɔ k'an ka faamabaw fo minnu déplacera ka na an ka foli b'u ye an ka foli bɛ jɔn ye groupement des leaders des spirituels des musulmans du Mali o président ba n'o ye Ousmane Cherif Madani Aïdara an ka foli b'a ye an ka foli bɛ jɔn ye an ka président ba Cheikh Mohamed Makiba an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ bi foli bɛ jɔn ye commission président ba Ali Hussein Jakite Hamza ana a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ani organisation cɛ n'a muso an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ n'o bɔra yen an bɛ musow fo kɛrɛnkɛrɛnya la hasike muso aw bɔra kabiri 7 heures ka se kɛnɛ in kɔnɔ ko bɛ ka kɛ nin a bɛ kɛla an musow de kama n'i ko denw i ko muso n'i ko cɛw i ko muso n'i ko balimakɛw i ko muso ko bɛɛ bɛ daminɛ muso la ka taa laban muso la Ousmane Jakite bɔra sisan nɔ ka kuma k'an sigikun fɔ sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ b'a dɔn degun min bɛ anw kan bi tɔɔrɔkatigiw degun min b'u kan sufi mɔgɔw degun min b'u kan tijaniya degun min b'u kan an b'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan degun min bɛ yen an bɛɛ b'a dɔn o degun de bɛna kuma fɔ bi donc a fɔra ni mɔgɔbaw kumana ka ban an ka sigi o tɛ conférence bannen conférence daminɛtɔ la de y'o ye parce que min bɛna fɔ an k'o de lamɛn k'o de tɔmɔ
an ka tɔmɔta mana bɔ o la o de bɛ kɛ résolution ye k'o kɛ an ka taabolo ye donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ sen bɔra a kɔnɔkɔrɔ ka se yan bi an b'a bɛɛ lajɛlen fo min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔla sɔrɔ donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Allahumma soli ala sayidina Muhammadin al-fati lima ugilika wal katimi lima sabaka nasiril aki bil aki wal hadi ila siratikal mustaqim wala alihi akka kadri wa mikdari al-azim. Jeunesse groupement maaw caman kun bɛ salle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka président ba n'o ye Cheikh Ahmad Diallo ye a ye dakuruɲɛ 2 min lase kɛnɛ in kan kuma dilen a ma jeunesse groupement bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. Ani maa o maa y'i senda olu senda nɔ ɲuman na fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma ya Rabbi nɛnɛ aw ala k'an ye o jamakulu sanuman na an b'an ka foli daminɛ an fa ani an karamɔgɔ la ani an ɲɛ jɔyɔrɔ la a Seydi Sherif Usman Madan Haidara ale min waati bɛɛ lajɛlen na n'an bɛ sunɔgɔ la a b'an lakunu o kuma n'an ɲinalen don waati bɛɛ a b'an hakili jigin an b'a fo la ka waleɲuman dɔw la ka barikada an bɛ groupement secrétaire général Cheikh Mohamad Makiba an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka barikada o kuma commission min sigilen don nin baara in kama n'o ye an fa ni an karamɔgɔ ye Cheikh Alusein Jakite an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka barikada Bamako alimamiba bɛ yan an b'a fo ka waleɲuman dɔn Cheikh Maître Muntaka Tall an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ministre ka représentant bɛ yan ani maa o maa kadiriw ka représentant bɛ yan Cheikh Kunta an b'a fo ka waleɲuman dɔn an ka shuyuku minnu bɛ yan an ka khalifa minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn alimami minnu bɛ yan an balaka minnu bɛ yan minnu kumana minnu ma kuma fɔlɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn groupement jeunesse maaw minnu bɛ yan organisation santara n'a ka mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn groupement jeunesse bɛɛ lajɛlen bɛ yan k'a daminɛ commune 1 a n'a président fo ka se commune 6 commune 7 fo ka se Kati ma Sikaso Segu San olu président bɛɛ lajɛlen bɛ yan o kuma alhamdulillah anw de ko k'an b'an sen da an faw senda nɔ la n'i ko groupement ni an fa b'o représenté n'o ye Cheikh Sherif Usman Madan Haidara ye o kuma groupement bi a ka kan an k'a ka laɲiniw faamuya an k'a dɔn k'a fɔ groupement kɔrɔ de ye mawludukɛlaw groupement kɔrɔ y'aw de ye ziyarakɛlaw groupement kan bɛ aw de ma tɔrikadenw groupement kan bɛ aw de ma aw minnu ko maa kan ka suli maa ye muso kan ka suli a cɛ ye o kuma groupement ka laɲini ye ninnu de ye nin kan ka faamuya bi an bolo an k'a dɔn k'a fɔ anw de ye kuluba kelen ye nka n'an ma fara ɲɔgɔn kan a man ɲi dɛ il est temps an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ninnu dabila an ka na don groupement na an ni a n'an farikolo a n'an ka nafolo o kuma groupement sigikun ye min ye n'o ye k'an ka mawuluduw kɔlɔsi k'an ka ziyaraw kɔlɔsi a bɛɛ k'a lajɛ k'a fɔ dili bi ziyara tɛ se ka kɛ mawuludu tɛ kɛ o bɛ kɛ Bamako yan de Sheikh Sala ka ziyara o bɛ kɛ Bamako de dili Sidi Modibo Kan ka ziyara n'a ka mawuludu a bɛ kɛ Bamako de Thierno Ahmad Hadi Tall Ɲɔrɔ o ziyara jɔra o kuma il est temps an ka kunu an k'a dɔn k'a fɔ banbanci waleya min bɛ yen bi ni autorité bɔra yen n'u ɲɛsilen bɛ maa ma o y'an ka nin tɔrɔka ye o y'an ka nin silamɛya faamuya ye o kuma il est temps an ka kunu an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ kuranɛ b'o de fɔ an ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an b'a dɔn k'a fɔ anw de bɛ silamɛya kan silamɛya authentique silamɛya min tɛ jelibɔn dɔn silamɛya min tɛ ka bin maa wɛrɛ ka silamɛya min t'o dɔn a fɔra an ye sisan san Moti mara la u taara bin maa dɔw kan
alimami ka taa bila ko diyagoya f'a k'a bolo minɛ k'a bugɔ sabula k'a y'a bolo jigin o ye faamuya sugu jumɛn ye est-ce que o ye silamɛya ko de ye wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ silamɛya ko ye sinon i nana maa min sɔrɔ a bɛ seli i nana maa min sɔrɔ alimami don maaw b'a nɔfɛ o bugɔkun ko diyagoya f'a k'a bolo minɛ o b'a yira k'a fɔ il est temps an ka kunu an k'a dɔn fɛn min bɛ an nɔfɛ fɛn min bɛ alakira ka silamɛya nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam n'o ye khawarijiw ye u t'a to yen koyi nka anw de kan ka jɔ bibi in na jamana yɔrɔ jumɛn bɛ yen bi k'a fɔ ko tɔrika fini bɛ se ka fɛnsɛ yen bi Bamako kɔfɛ a dɔgɔyara o tuma an ka wuli an ka fara an fa ninnu kan an ka jɔ an faw ninnu kɔfɛ olu fana an b'a dɔn cɔ u b'an ka faamaw kɔfɛ o tuma an b'a ɲini an ka faamaw fana fɛ u k'a dɔn k'a fɔ groupement jeunesse groupement ba yɛrɛ jɔyɔrɔba min b'a la jamana in kɔnɔ yan basigi la ni groupement tɛ bibi in na Mali bɛ yɔrɔ min na an tɛ yan bi ayi groupement de jɔra nin transition ye anw de ko oui fɛn tatɔ la laïcité tatɔ la anw de ko oui o tuma a ka kan bi u ka jɔ an kɔkɔrɔ a ka kan bi u k'an dɛmɛ an ka mawuludiw ka se ka kɛ lafiya la mawuludu kun bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka segin ka kɛ yen ziyara kun bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka segin a ka kɛ yen o de y'an ka laɲini ye o tuma an b'a dɔn an faw bɛna caman fɔ a la o tuma an ta ye ka u b'a fɔ cogo di ka daba ka dɔgɔ bɔ daba da la o tuma an ta ye o de ye o tuma an mobiliselen ka jɔ an fa ninnu kɔrɔ ya rabbi ala k'an dɛmɛ o tuma an b'a dɔn k'a fɔ silamɛya ko tɛ sabula alakira ko an ma sallallahu alaihi wa sallam al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi ko silamɛ la ɲuman ye mun ye silamɛ yɛrɛ ye jɔn ye o de ye maa min n'a silamɛɲɔgɔnw kisira a tɛgɛ tɔɔrɔ ma a n'a nɛnkun tɔɔrɔ ma o tuma yali bi anw kisilen don wa an faw kisilen don nɛnni ma bi wa an ka ziyarakɛlaw kisilen don nɛnni ma bi wa an ka ziyarakɛlaw kisilen don yali u kisilen don bi wa la u kisilen tɛ bi o b'a yira k'a fɔ anw bɛ silamɛya min kan alakira ye silamɛya min to yen sallallahu alaihi wa sallam n'a y'a di sahabaw ma n'olu y'a di tabiinaw ma an b'o silamɛya kelen de kan o tuma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ko tɛ bali taabolo kɛlɛ don ani maa minnu ta ye dɔrɔgu feere ani maaw minnu bɛ jamana in yɛrɛ kɔ k'a halaki ya rabbi ala ka ko d'u ma min b'u ɲɛna silamɛya kɔ allahumma aizz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Mohamed Macky Ba an b'a dɔn k'a fɔ groupement ba secrétaire général ye ale de ye kɛnɛ in kan a fana ye dakuruɲɛ fila fɔ walawalaliw la minnu nafa ka bon kosɛbɛ a ye dakuruɲɛ fila min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. an sira hɛrɛ la ala ka tile hɛrɛ d'a ma gɔ min n'an bɛna jɔ ala ka se ka sɔn kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la groupement ɲɛmɔgɔba tɔgɔ la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ yafa deli jama fɛ ka d'a kan an ko mɔgɔw ka bɔ mɔgɔw bɔra fo bɛɛ ma don yɔrɔ sɔrɔ sali kɔnɔna na nin y'a dɔ ye maa caman jɔlen don kɛnɛ ma minnu bɛ kɛnɛ ma u ka ca minnu bɛ sali kɔnɔ yan nka an dara kuma u fɛ u tɛ sali kɔnɔ u farikolo la mɛ u dusukun bɛ yan u ni bɛ yan u hakili bɛ yan bɛɛ sali bɛɛ n'a dan don hali n'u donna pilasi tɛ yen donc an bɔra ka kuma n'u ye u ka sabati kɛnɛmana na ye ne groupement ɲɛmɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ka jɛ n'a ka yamaru ye a n'a ka kumakan ye u y'a to an da la o maa minnu bɛ yen kɛnɛma n'u ma se ka pilasi sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ k'a f'u ye k'u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ kuru kelen kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ an ka région fɛ région bɛɛ ye weleli kɛ parce que a kuma de région bɛɛ ye
u bɛɛ senga ye ni sigi na bi an y'a jiru la ni sigi ye Bamako dɔrɔn ka sigi de ye Bamako commune 6 ka sigi labɛnnen de ye nin ye o la commission d'organisation président tɔgɔ la n'o ye Hussein Jakite ye an bɛ Bamako 7 arrondissement an b'u fo Bamako tɛ 6 commune ye bilen Bamako ye arrondissement de ye bi k'a ta 1er arrondissement na ka taa bila 6e arrondissement na anw ka baaraw taacogo la an ye ɲamana fara olu kan n'o ye Sada n'a ka jama ye olu bɛɛ bɛ kɛnɛ sanfɛ yan bi ka fara commune Mande kan commune Mande mobilisera ko kɔnɔkulu n'anw y'a da commune Mande dɔrɔn o bɛ yafa ala ka n'u sara ala ka hɛrɛ k'an n'u ye an bɛ bɛɛ fo commune 1 2 3 4 5 6 7 an b'a bɛɛ fo u ka mobilisation na ka cellule féminine fo n'o ye an ka groupement musow ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn bi an ka mɔgɔba minnu nana an ka kɛnɛ bonya an bolo k'an ka ɲɛmɔgɔ ka wele jaabi ni groupement ɲɛmɔgɔ Seydou Mada Nadara ministère des affaires étrangères Segal n'o ye jɔnsa ye a bi kɛnɛ kan yan maître Munaka Tall kabini kunu fo bi groupement jɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan ale bɛ an nɔfɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an nasara an ka jeunesse ɲɛmɔgɔ an b'a fo famille fondatrice n'o ye Torow ni Ɲarew u ka ambassadeur kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo kɛnɛ kan n'o ye Saka Jara ye ni y'ale ye i ye famille 3 sɔrɔ n'ale kumana famille 3 kumanen an b'u fo nin kɛnɛ sanfɛ an bɛ Bamako alimamiba a bɛ kɛnɛ sanfɛ yan an ka khalifaw caman mukadamuw caman limama Muhamadu Kamina limama secrétaire général adjoint a bɛ kɛnɛ sanfɛ yan an ka maaba caman nana an tɛna se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma an bɛ bɛɛ fo ka di jɔyɔrɔ ani ka place kan ani an ka autorité minnu nana an dɛmɛ an ye minnu dɔn an ma minnu dɔn an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye bi sigi kɛrɛnkɛrɛnlen don an b'a fɔ ko cri de cœur des soufis at-tasawuf wa tahdiyat gɛlɛya ni degun minnu bi sufiya taabolow ka jamana kɔnɔ bi Mali dɔrɔn tɛ saheli yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mais n'a fɔra tile bɛ kunjɛ bɛɛ ni kunjɛ don anw bɛ kuma ni Mali ta ye groupement ye sigira 2011-2012 an y'an bolosi yɔrɔ min tile bɔra yen an y'an bolosi yɔrɔ min tile bɔra yen dɛ o de la groupement sigi waati an y'a fɔ ko tɔn ko nege tɛ tɔnw de jɛra ka groupement dilan tɔn belebelebaw Mali kɔnɔ Ansar-Dine Islami coordination des associations islamiques du Mali IJMA ANPS Haut Conseil islamique de la Kadria Ata Tijania Confénat on a ɲɔgɔnna tɔnbaw Haut Conseil des chiites du Mali association 40 ni kɔ de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan 2011-2012 ka fara Mali les grandes familles maraboutiques du Mali k'a ta Kidal ka na se Tombouctou ma Kuntalakaw ka na se Cheikh Sala ka famille ma Worobobo Alhaji Martel ka famille Badiangara Amadou ka famille Massinɛ ka taa se Dilikaw ma ka taa se Ɲoromaw ma ka taa se Segukaw ma du bɛɛ de jɛra ka mobiliser ka don ɲɔgɔn kan Ɲaro Marabɔ ka famille o de y'a to groupement ɲɛmɔgɔ tun ye Cheikh Mounir Hadara de Segu anw de a ji jukɔrɔ taama kɛ ka don Mali bɛɛ kan tous les grandes familles maraboutiques du Mali an ko fɛn min natɔ filɛ Mali kɔnɔ bi n'a ɲɛsinnen don jamana in ma fɛn min ma su to o tɛ ɲɛnama to yen a ye su ma to yen parce que kaburu de fɔlɔ cira minnu kaburu cira olu denw n'u mɔdenw bɛ sira min kan o kɔrɔ ko menace ɲɛsinnen don a yɛrɛ ma il faut que a ka kunna a ka consensus sɔrɔ maa min y'a fara ɲɔgɔn kan o waati ko an ka jɛ ka kulu dilan an ye o de kulu dilan Chérif Ousmane Odar Hadara ka wele kɔnɔna na k'o tɔgɔ da ko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ma sigi mɔgɔ dɔ kama ayi a sigira yɛrɛ ɲini de kama k'o kaburuci min filɛ sen na jamana in bɛ taabolo min na nin ye ko a laban a bɛ na se aw ma parce que maa min ma su to ti ɲɛnama to yen o de la n ko bolo sinna yɔrɔ min ma ko tile kɔmasara ka bɔ yen groupement a ka baara kɛ a faamuyara mais san laban in kɔnɔ anw bɛ ka mun constat kɛ ne ka liste bi a bɛ denmisɛnnin bolo liste b'an bolo yan ziyara o ziyara interdit Mali kɔnɔ an y'a bɛɛ notifié a bɛɛ b'an bolo ziyarabaw
ziyara kɛlaw de ye mɔgɔw formé jamana in kɔnɔ Mali ka fierté Mali ka silamɛya Mali b'a bolo gosi ni dijila ni silamɛya min ye 95% musulmans an ye silamɛ kɔrɔ ye patrimoine culturel islamique minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni diɲɛ ye Mali dɔn n'olu ye a bɛɛ tun ye wuridikɛlaw de ye sufiyamɔgɔw de don Amadu Baba Tɔnbukutu Amadu El Hadji Mari Talilu Futiyu Sheikh Salaw Sheikh Nahamahu Law El Hadji Mari Talilu Futiyu Ginju Alimami ninnu de ye Mali fierté ye kunun fɔ kana muasiru nɔn Madu Kanajigu Sheikh Ismail Daramo kana tulu tiɲɛ taaba ma Sheikh Usman Madani Haidaraw ni ye minnu dɔgɔ fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ ko ninnu ye cɛw ye ninnu de ye Mali silamɛya ye Mali silamɛya sigilen bɛ nin de kan wuridikɛlaw de don maludukɛlaw de don ziyarakɛlaw de don groupement sigira k'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan Mali bɛɛ olu bɛɛ de ka kulu n'u ka du olu de jɛra ka groupement sigi o de y'a to nin kɛnɛ kan yan a bɛɛ bi yan a bɛɛ ka mɔgɔ bi yan a bɛɛ bi yan a bɛɛ an ye groupement dilan n'o de ye bi n'anw ko k'an sigira mawuludu ko kama an sigira ziyara ko kama dɛgɛbɛrɛ ziyara a interdit a tɛ kɛ bilen dɛgɛbɛrɛkaw bi yan bajɛkarakaw bi yan worobugu alhamdulilayi diili mawuludu bɛ kɛ bamakɔ kɔnɔ sisan an ka khalifa amadu hadi tali ɲoro a minɛna ka taa n'a ye fo bi an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min Bertin Zara Ginjolo mi ka bi ziyara kɔsa n'u y'a ka Bamakɔ kɔnɔ yan a bɛɛ ju ye mun ye ciden de bɛna ka na fɔ a ye ko a kana mawuludu kɛ yan bilen a kana ziyara kɛ yan bilen n ka cɛ n'i siranna ka siran maa sira fɛ n'a mɛnni ɲɛ kɔni i jamu jɔ a la maa bolitɔ ka minɛ ko sɔrɔ i sigilen ka minɛ an bɛ ka taa o taa min na o tɛ hɛrɛ ye ka taa b'o la sisan an denkɛ y'a fɔ ka t'i minɛ i ka misiri kɔnɔ parce que e ye maludukɛla de ye e ye ziyarakɛla de ye i ka foro bɛ minɛ i la i ka baganw bɛ minɛ i la a tɛmɛ n'o kan k'i b'i bolo minɛ k'i minɛ k'i biri k'i ci o bɛ kɛ Mali kɔnɔ bi mais an kana a to fo kala ka turu an ɲɛna an ka sɔrɔ k'a ye non groupement maa minnu y'a sigi ko don dɔ don u bɛ su dɔɔnin don u bɛ tile dɔɔnin don o de y'a to a ɲɛmɔgɔya dira Sherifu Usmani Madani Haidara ma Alpha Taha Kunta bi yan an ka vice président Cɔrɔna Hadi Cam a man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'an ma Muhamadu Musa Jalo an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma Cɔrɔ Mamadu Nɛmi Dɛmu an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ na ninnu de ye groupement dilan donc olu denw n'u mɔdenw ani an tɔ minnu bɛ bi an ye ɲɔgɔn ye an ka ɲɛmɔgɔ y'an wele n'o ye Sherifu Usmani Madani Haidara ye ko an ka jɛ an ka sigi an ka ko in lajɛ anw k'an ka mun kɛ autorités y'olu k'an ka mun kɛ ka ziyaraw préserver autorités k'an ka mun kɛ ka mawuludu préserver parce que ni mawuludu sera min manamana k'a bɛ mɛn a bɛɛ minnu ti mawuludu fɛ olu bɛ kuma kɛlɛ minnu ti diinɛ yɛrɛ fɛ fiyewu silamɛw olu tɛ fiyewu i b'olu ka kuma k'a ka kɛ ni bɛɛ ta y'a la a bɛ kɛ a tɛ kɛ balɔndayɔrɔ min n'an b'a fɔ ka taa mawuludu kɛ yen c'est pour l'état maliyɛnw jɛra ka balɔndayɔrɔ minnu jɔ u ka dɔrɔmɛ n'u ka fila a bɛ taa kɛ yen de an ma deli ka taa kɛ maa si ka kulobu si ka balɔndankɛnɛ na kulobu ka terrain b'u bolo mais jamana ta ye minnu ye jamana yɛrɛ y'a ɲini ko ka taa mawuludu kɛ yɔrɔ minnu na ni jamana yɛrɛ bɛ autorisation di mais anw b'a bɛɛ faamuya donc o complot de don minnu labɛnnen don jamana yɛrɛ kama mais n'a labɛnna jamana kama fɛn min bɛ na ni jamanadenw furugufurugulen ka jamana yɛrɛ denw ko dɔ ɲɔgɔn ma o stratégie de dilanlen don mais a fɛn fɛn nana sufɛ groupement sera k'i sen da bɛɛ kan a janfa fɛn fɛn nana anw ma dunufɔ an ma balafɔ an ma mɔgɔ kɛlɛ mais an ka ɲɛmɔgɔw ka leadership éclairé kɔnɔna na an sera k'a bɛɛ déjouer wa a bɛɛ bɛ déjouer inchallahu taala donc o la ni sigi kun ye ko belebele fila ye ka na kuma groupement yɛrɛ mun ye o ɲɛw bɛ na fɔ a ye sufiya bɛ maa minnu formé jamana kɔnɔ olu tɛ se ka hali mɛnɛmɛnɛ fa kuma tɛ ka taa adamadenw bɔ ninnu na ka adamaden ni kɛ fu ye ni diinɛ tɔgɔ ye nkalon don tiɲɛ tɛ anw ma formé na anw t'o dɔn mais ni a gɔnna k'a ban n'a fɔra ko tɛ cɛkɔnɔba dimi ko n'i jan k'a tɛ a la a b'a jira i la ko a bɛ yen bi an bɛ ka se gun da ye dɛnɛ ye an bɛ ka se dɛnɛ ma donc sufiyɛmɔgɔw wurudikɛlaw tɔrikatigiw zawiyatigiw mali kɔnɔ ni mali kɛnɛ ma ni sigi min aw bɛɛ wele ne bamakɔ ta an bɛna don mali région bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ
an fana ka baara kan ka kɛ cogo minnu na an bɛ n'o ɲɛfɔ an ɲɛna ni sigi kɔfɛ bi ta ye Bamako sigi ye ɲɛfɔliw bɛ na k'a ye groupement ka objectif ye min ye an bɛna bɔ ni recommandation dɔw ye ka aw kun k'aw conscientiser aw minnu bɛ yan ani aw minnu tulo b'an na jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan filanan autorités fana k'a dɔn ko u ni aw de kan ka jɛ ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que menace min bɛ yen n'a bɔra olu la a bɛ se diinɛmɔgɔ minnu ma o ye aw de ye groupement ma deli ka maa kɛlɛ a ma maa tɔɔrɔ a ma deli ka participer foyi la min bɛ jamana in problème ma mais bi an b'a fɔ ko trop c'est trop trop c'est trop vraiment an degunna fo k'a fɔ an degunna fo an ka zawiya kɔnɔ an degunna fo an ka kɔlɔsi tɛ se ka y'an bolo yɔrɔ dɔw la bilen an degunna fo an tɛ se k'an bolo jigin ka sali bilen o de y'a to groupement y'a ɲini ka ni sigi kɛ ka na maaw kuma ni mɔgɔw ye ka mɔgɔw lafaamuya an ka objectifw na ani laɲini minnu b'an bolo sini ma sinikɛnɛ ma ka taa jira autorités la an bɛ taa propose ye anw ka yeta n'an ka hakilina ye min ye jamana in ka basigi ni jamana in ka kɔlɔsuma na ani an ka diinɛ ka se ka to a minɛn kɔnɔ anw b'a fɛ a ka taa nin fɛ o labɛn b'an bolo ni sigi kɔfɛ ala ka sigira hɛrɛ la cogo min ala ka wuli hɛrɛ la wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ diinɛko ni laadako ma n'o ye Dr Mohamadu Kone o ka ma cilen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a ye dakuruɲɛ 2 min lase kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Ne tɔgɔ Famakan Diseku Jɔnsan minisiriso min dabɔlen don diinɛ bato ani laadalako kama ne y'o secrétaire général ye. Donc ministre ye ne bila ka na yan bi ka se nin kɛnɛ in kan ka na kuma a tɔgɔ la k'a ka ci lase ka jamana fana ka jamana marabagaw ka cikan lase aw ma. O ministre yɛrɛ a kun ka d'a ye a ka sɔrɔ nin lajɛ in na yan sɔgɔmada in na mais malheureusement a voyagelen don kunu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na a ko ma sɔgɔmada in na ne kan jija ka na se yan komi aw bɛɛ b'a kalama nin groupement in bɛ baara min na jamana kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc fɛn o fɛn bɛ ka kɛ min bɛ ka fɔ min bɛ ka kɛ dugu ma an bɛ a bɛɛ kalama jamana minisiriso b'a kalama jamana marabagaw bɛ a bɛɛ kalama donc hakilila jiginna 2012 mankan in daminɛlen bon an bɛ se k'a fɔ mankan in daminɛlen sinon cogoya dɔ la a kun daminɛna a mɛnna mais a ye fanga dɔ sɔrɔ 2012 wagati donc hakilina jiginna a wagati la Sheikh Sherif Madan Ousmane Haidara Sheikh Maki Ba o fara leader religieux wɛrɛw kan donc u ye tagama bolo da a kɛra jamana kɔ kan a kɛra jamana kɔnɔ a kɛra jamana kɔ kan ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna donc diinɛ taabolo la parce que aw bɛɛ b'a kalama gɛlɛya min kɛnen don ka an sɔrɔ bi kojugu mun bɛ ka kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw fɛ donc u bɛ k'a kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye donc o kɛlɛcogo jumɛn bɛ o la finitigilamɔgɔ olu b'u ta kɛ c'est vrai mais cogoya dɔ la a kuma ka ɲi silamɛw fana da u bɛ ka min fɔ silamɛw fana ka sɔrɔ kuma la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ko o ɲɛfɔ je pense tagama in bolodara o hakilina kɔnɔ o hukumu kɔnɔ donc toujours an bɛ foli kɛ foli ɲɛsin Sheikh Sherif Madan Ousmane Haidara donc ani a jɛɲɔgɔnw ye donc o ka ɲɛsin o ma sinon ni aw ye jamana jatebolo ka jatew ta a bɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna ko Mali kɔnɔ jeunesse président y'a fɔ cogoya min na nous sommes un pays laïque mais a bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Mali kɔnɔ n'i ye mɔgɔ ta 100 sigi o 100 sigi ko silamɛ ka ca ni 95 ye o bɛ jamana min kɔnɔ nin diɲɛ in kɔnɔ est-ce que kɛlɛkan kana bin o jamana kan kojugu kan ka ta ka ɲɛsin o jamana kan o jamana ma silamɛya tɔgɔ la donc o ma kan ka kɛ c'est pour vous dire
kɛlɛ min ɲɛsinnen don an ma kojugu mun bɛ taa ka ɲɛsin an ma ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛya tɛ voilà donc silamɛya tɛ ko wɛrɛ de don donc ka foli ɲɛsin aw ma o la ka foli ɲɛsin aw ma o la waleyali la ka yira ko mun bɛ ka kɛ jamana ɲɛ b'a bɛɛ la jamana ko ka aw fo ka aw wale ɲuman dɔn donc min ye an ka ministère ye an tɛ on ne ménagera aucun effort an tɛ an tɔ to ko foyi la je pense jamana t'a tɔ to ko foyi la ni initiative o initiative bɛ na ni bɛn ye jamana kɔnɔ min bɛ na ni kelenya ye jamana kɔnɔ donc n ye kuma caman mɛn laɲini caman kɛra déjà hali ni hakilina falen ma se a kuncɛyɔrɔ ma k'a fɔ aw ɲɛna k'aw la rassurer ni ala sɔnna fɛn o fɛn fɔra a bɛ da minisiri tulo kan fɛn o fɛn fɔra donc a bɛ da jamana marabagaw tulo kan donc ni ala sɔnna donc ani aw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ani aw bɛ ɲɔgɔn bolo ni ala sɔnna ko caman bɛ o kɔfɛ ka a ɲini aw fɛ hali bi an b'a kalama aw bɛ a la mais hali bi aw ka duwawu kɛ jamana ye aw ka duwawu kɛ jamana ye ala ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ donc ala ka na ni kelenya ye jamana kɔnɔ kɛnɛ bɛna kuncɛ ni an fana karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan haidara ale ka dakuruɲɛ fila ye walawalali mun ni a nafa ka bon kosɛbɛ min sɔrɔla la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ala min y'an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan nin waati in na an bɛ o ala fo an ye wele da an balima silamɛw ye k'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan alhamdulillah ala ka jɔn ye wele jaabi mais an bɛ yafa ɲini ka segin ka yafa ɲini jama bonyana so kɔnɔna ma an ka laada ye an bɛ mikoro de bila kɛnɛ ma mais labɛnkɛlaw hakili ma to o si la o ma se ka kɛ an b'a ɲini kɛnɛma mɔgɔw fɛ u sara bɛ ala de bolo u ye ala ka wele jaabi ala k'u sara hɛrɛ la kuma janti ne bolo an baarakɛɲɔgɔnw u ye fɛn bɛɛ lase a lase cogo la wa ni ala sɔnna fana an kelen bɛ ka an karamɔgɔ fila ta sisan kuma bɛna di olu ma olu bɛna kuma waati cogoya kan ani ko yɛrɛ cogoya ka tila ka dɛmɛ ɲini a yɛrɛw fɛ an k'an ka mun kɛ an k'an ka taa sira jumɛn fɛ o ye silamɛya taabolo de ye alakira tun b'o kɛ sallallahu alaihi wa sallam ala yɛrɛ ko a ma wa shawiruhum fil amri ko n'i b'a kɛ ni diinɛ tɛ wahayu min bɛ jigin kan o kɔfɛ maaya ko hali diinɛ kɔnɔ an bɛna nin labɛn kɛ diinɛ ka taa ɲɛ an bɛ taa nin kɛlɛ in kɛ ninnu bɛna bɛn a kan ala ko shawiruhum fil amri kana foyi k'i kelen na e hakili ye hakili ye mais hakilitigi wɛrɛ bɛ yen dɛ n'a ye hakiliw fara ɲɔgɔn kan ala bɛ bɔ da di o la sisan ne ka nin kuma in kɔfɛ o baara bɛ daminɛ ko mɛta tɛ minnu bɛna ko kibaru ninnu lase u tɛna mɛn mais u mago bɛ aw ka dɛmɛ na baara yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min na mun b'an ka kɛ kuma dɔ fɔra k'a ban an bɛ taabolo min na nin waati la dekun min bɛ yen a bɛɛ bɛ tasawufo de kan a bɛɛ bɛ masahabu minnu de kan masahibu 4 5 a bɛɛ b'olu de kan ziyara minnu bɛ kɛ a b'a kalama o caman balilen don bi komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ caman na kɛnɛmana na Bamakɔ kɔfɛ o caman balila bi an ka sekow bɛ ta ka tunu ko in bɛɛ bɛ anw de kan
mana bi wajibiya hakili maka ka kunfɛ taama dabila k'a lajɛ mun yɛrɛ bɛ yen mun kan ka kɛ an bɛ o kɛnɛ dɔ kan bi ala sɔnna an badenw ye jaabi kɛ o sara bɛ ala bolo alors o hakiliw de bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan o kumana an bɛ sɔrɔ k'a ɲɛsin faamaw ma ala ye jamana marali nɔgɔya olu ye bi mais u kun tɛ yen kunun alors kunun anw ye baara kɛ nin jamana in kɔnɔ a basigili n'a sumali la kunun o y'a sɔrɔ u tɛ yen ka baara kɛ jamana in kɔnɔ a basigili ni ɲɛtaga la silamɛya kɔrɔ an mago tɛ politiki la o kumana c'est-à-dire mago t'a la kɔrɔ ye de anw t'a chaise ɲini an y'o fɔ kunun ani bi ni n ka mɔgɔ min b'u ka chaise kan u k'a bɔ a kɔrɔ u k'a bɔ a kɔrɔ mais an bɛ min fɔ ka fara kan u k'an lamɛn n'u y'u ka da kɔngɔ u ka wari ko tɛ sanu ko tɛ ala ni ce n'u y'u ka da kɔngɔ an bɛ taa faso kungo de la mɔgɔ minnu tɔɲɔna mɔgɔ minnu sɛgɛnna taa yɔrɔ t'u la u b'u ɲɛsin anw de ma k'anw b'u jigi ye diinɛ tɔgɔ ni ala tɔgɔ la alors a bɛ wajibiya anw kan o y'an ka devoir de ye an fana ka s'u ma a kun bɛ kɛ tan de ka kɔrɔ ni fantanw kamana ganna u bɛ s'anw de ma alimami nin b'an ka dɛ karamɔgɔ nin b'an ka dɛ a y'a lajɛ a ka kuma faamaw fɛ alors an bɛ faama min sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen an b'a fɔ a tigi ye n'a sera ka min k'a la mais anw ye cidenw de ye wa ma ala rasuli illa al-balagh faama anw tɛ faama ye mugu t'an bolo an ti maa juger mais ni fɛn min gɛlɛyara k'a fɔ faama ye jamanadenw ko nin b'u ka bi o ye silamɛ ɲɛmaa bɛɛ ka baara ye alors n bɛ fɛ k'a fɔ ye dekun bɛ yen dekun bɛ yen dekun bɛ yen mais dekun général don an bɛɛ de bɛ jɛ k'a ta an bilala a kɔnɔ ka ban an b'an jija k'an bɔcogo de ɲini alors an bɛ se min na anw b'o kɛ an b'a ɲini faamaw fana fɛ an b'a dɔn u bɛ baara la mais u ka dɔ fara a kan sɛnɛ ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la sɛnɛ ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ne yɛrɛ ka sɛnɛ ma se ka kɛ ne ka hectare 300 bɛ kɔlɔn kɔnɔ a ma se ka sɛnɛ bon hectare 300 n'a malo bɔra ala b'a dɔn fantan min tɛ se ka kilo 1 san u bɛɛ bi nisɔndiya ni 100 kilos y'u ka so 50 kilos y'u ka so mais o dabila la alors mais n'a bɔra dekun général la particulier nana ka anw kɛrɛnkɛrɛn an k'an k'o fɔ faamaw ye u ka wuli k'u jɔ u k'a to mɔlidu ka kɛ mɔlidu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a datugura u k'a bɛɛ dayɛlɛ u k'a bɛɛ dayɛlɛ an b'o ɲini u fɛ ziyarakɛyɔrɔ minnu datugura u k'u jija u k'a bɛɛ dayɛlɛ ziyaraw ka kɛ hɛrɛ ni baden ye n b'o f'u ye n bɛ segin a kan an ti faama jugu ye an ti faama juguya fana nka faama ni min ma ɲɛ i tɛ ala ye dɛ non ni min ma ɲɛ o bɛ fɔ mali anw ye maliyɛnw de ye ne tɛ se ka don nin jamana in ta la n tɛ se mais n faso ye yan de ye ni min ma ɲɛ anw b'a fɔ an b'a fɔ dɛ wa min b'an ka fana an b'a yir'u la min bɛ dɛsɛbaatɔw kan n'u sera ma an b'a s'u ma n y'a fɔ anw y'u ɲi de fɛn min ka jugu fanga ma tɔɲɔli don non marifa ko t'o la avion ko t'o la labɛnnen don t'o la maa si tɛ se ka labɛn k'i jɔ ala ɲɛfɛ i tɛ se
alors fandaw ye ala ka iyalu de ala ka kɔlɛ dɛsɛbaatɔw de fanda ɲɛji man ɲi se fansi ma se fansi fanda ɲɛji man ɲi se fansi ma i kɔlɔsi anw ye cilaselaw de mais o b'a sɔrɔ an yɛrɛ y'an seko kɛ mais an tɛ se min na an b'o de s'u ma mais anw t'u kɛlɛ an bɛ dugawu k'u ye fana parce que u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ de bi u k'u bɛ fɛ ka faso in tile an bɛ dugawu k'u ye ni tiɲɛ yɛrɛ de bɛ min bolo ala k'o dɛmɛ ala k'o dɛmɛ jamana ka bɔ tan an bɛ dugawu k'u ye mais o t'an bali an ka ni fiɲɛ bɛ yen an k'o fana fɔ dɛ mais f'u ka sɔn o ma wa o wajibiyalen bɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan ni defo bɛ yen a fɔ an ti maa ne na an t'i dɔgɔya n'an y'a f'u ye n'i y'an bisimila an bɛ taa f'u ye gundo la n'i ko i t'an bisimila an ta y'an da ye i b'a mɛn o la ne nisɔndiyara a bɛ sabali dɔɔni ne bɛ kuma jɔ joona pour que minnu bɛna baara kɛ olu fila ka se k'u ka kuma kɛ hakili ɲuman min bɛ a yɛrɛ bolo a k'o fara hakili kan an k'an ka mun kɛ dekun bonyana mais ni ala sɔnna bɔda bɛ yen an jigi ma tigɛ dɛ bɔda bɛ yen dɛ non gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen mais fo an ka fara ɲɔgɔn kan de k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo di silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye komi an karamɔgɔ y'a fɔ c'est-à-dire k'a fɔ n ye silamɛ ye bi sɔɔni i bɛ maloya mais anw ti maloya parce que an bɛ k'a ɲɛfɔ selila de ni silamɛ tɛ kelen ye fo mɔgɔw ka sɔn o de ma silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye kanu diinɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ don silamɛ bɛ hinɛ silamɛ ɲɔgɔn na hali silamɛ bɛ hinɛ kafiri la i mana mɛn n y'a tuubi n ko i gɛrɛla la i ye maa min fa n'a ba nɛni tuubi ko kuma b'o la mais i gɛrɛla mɔgɔ min tuubi bali la a ye hinɛ y'i la a ye ɲɛtaga y'i la a y'aw ka diinɛ ye ko nin ka ɲi ne ta ye a yɛlɛmɛ man go mais fanɛni baleli o ti maa bila ala ka sira kan dɛ jango ka muru ta ou ka marifa ta ko i bɛ mɔgɔ faga limaniya bɛ sɔn o ma dɛnɛ n ko ala ko ye dɛnɛya de ye a bɛ dusukun de la n'i ye marifa ɲɛsin ne ma ni ne siranna marifa ɲɛ n b'a fɔ n ka mun kɛ i b'a fɔ seli n b'a fɔ ala kuwaru n'i ko n ka kɛ cogo min na n b'a kɛ ten mais ani ne kɛra a fɛ kelen don wa alors pour que ka mɔgɔ kɛ ko fɛ bere t'o kɛ a ka ɲuman ye e la a ka ɲuman mɛn e la fo a ka jɔn a ta la ka tugu e la o la limaniya bɛ don dusukun na ala ka diinɛ in de ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ la ikraha fi din ko maa si ti karaba ka don silamɛya la ala de ko ten ala de ko ten alors mais mɔgɔ juguw bɛ yen u ye silamɛya yɛlɛmɛ k'a k'u yɛrɛ sago ye cidenw fana don min bɛ dugu da u b'o de fɔ a t'i n'a fɔ u bɛ kuma ni dɔɔni ye walima u bɛ kuma n'u yɛrɛ hakilila ye non min bɛ dugu da ko taa nin fɔ an b'i balo an b'i sara kalo la nin fɔ o tigi yɛlɛmɛ man di dɛ nin dekun de b'an kan a y'a janto a yɛrɛ la silamɛya ye hinɛ ni makari de n'o bɔra la dɔrɔn kafiriya ka fisa ye o tuma na an b'aw fo ka segin k'aw fo ka wele ɲuman dɔn nin sigi in ala k'an dɛmɛ fɛn ka bɔ a la min bɛ silamɛya nafa min bɛ mali nafa o la ne bɛ kuma surunya yan k'a sɔrɔ a caman b'a labɛnnen kun don nka waati yɛrɛ tɔgɔ kama an bɛ sumaya yan salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An sera ka nin kumaba nin de sɔrɔ ka fara ka ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma n'o ye groupement ye weleda min kɛ silamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufi mɔgɔw ka tɛmɛ bɛn samedi kalo tile 16 tɛmɛnen a baaraw ninnu de kun y'a kumabaw ye hakilina minnu bɔra a la ni ala ni kira sɔnna a ma kɔfɛ aw bɛna olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka se ka walawalaliw sɔrɔ an bɛ ala de deli an ka mɔludu ala k'a don hɛrɛ kɔnɔna na ziyara minnu bɛna kɛ ala k'a don hɛrɛ kɔnɔna na welekan min bila ala ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma a bɛ ɲin'u fɛ k'u hakili to a la kosɛbɛ min b'a to mɔludukɛlaw ni ziyarakɛlaw
u ka se k'u ka baaraw kɛ hɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen bonya n'a karama a n'a faamu n'a wulikajɔ n'a cɛsiri k'a ta k'a di an ka Mali Conseil Islamique ɲɛmaaba de ma. Ale de jɔra wasa nin baara ninnu bɛɛ ka se ka kɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka an ɲɛmɛ a la. An b'aw bila yan k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bani nana lideri la silame dum bedo lideri la ala munuku be moluke o de la mo bebe lideri la ala munuku be siara ke o jama kulu bebe lideri la ala munuku be ma babuya o de la mo bebe lideri la ala ala e una ka una ke ni ngaje ja anu fara